Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛn ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ ye ko nin ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔn Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛma dɔw bisimila la an ka minisiri ɲɛma Modibo Keyita fɛ u nakun ye fɛn min ye yɔrɔ dɔ de bɛna dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔdenw nataw la ka kɛ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ ye an ka jamana ɲɛmaw bolo min bɛ se ka to hali bi lakana a bɛ bonya an ka jamana kɔnɔ. An ka dugukolo ko ɲɛnabɔli minisiri Mohamed Ali Bacili ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan Sokɔnafinkaw fɛ Bamakɔ sigida 3nan na ka jira k'a fɔ yɔrɔ minnu feerelen don. Sigida 3nan mairie mɔgɔw fɛ ko jamana ɲɛmayaso tɛn'u lakodɔn yɔrɔ feerelenw ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔɔni u bɛ walawala aw ye aw dangana. An ka minisiri ɲɛmaya dagayɔrɔ u k'a ma ko primature minisiri ɲɛma Modibo Keyita a ye farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔn Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ma ɲɛma dɔw bisimila minnu nana kundo kunnafoni di dɔ la an ka jamana ɲɛmaw mɔ k'a fɔ u b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ min ni o bɛna kɛ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ ye jamana ɲɛmaw bolo walasa gwɛlɛyaw minnu ni olu bɛna an ka jamana lasɔrɔ olu ka se ka kunbɛn ka sɔrɔ u ma se u ko a yɔrɔ ma ko centre d'alerte précoce an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔn ni o ye Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye a bolofara min bɛ wele ko alerte précoce département affaires politiques et sécurité o ma ɲɛma a ye a jira k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ fɛn caman kɛra ka sababu kɛ san 2012 anw ye gwɛlɛya dɔw sɔrɔ ko kuma na walasa lakana bɛ se ka bonya farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔn kabini san 2002 2003 ka taa se 2004 ma u y'a lajɛ ka fɛɛrɛ kura dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ kura min ni marabolo in kɔnɔ wali kelen farafinna kɔnɔ in kɔnɔ ni o ye tile bɛ yanba ye aya u bɛ se ka fɛɛrɛ in don ba la walasa ka se ka kunnafoniw di aya farafinna tile bɛ yanba jamanaw kɔnɔ min bɛ se ka to aya gwɛlɛyaw minnu ni olu bɛ se ka farafinna tile bɛ yanba sɔrɔ a gwɛlɛyaw bɛ se ka kunbɛn kabini fangaja fɛ maaw de ɲininen do farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔn CEDEAO bolo k'olu bila minnu bɛ kunnafoniw ɲini aya o maa ninnu kunnafoniw ye a jira k'a fɔ u bɛ yɔrɔ min na o ye Abuja ye farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔn Jabala Nigeria jamana kɔnɔ maaw fana bɛ yen minnu fana bɛ kunnafoni ɲininenw fana sɛgɛsɛgɛ CEDEAO tɔgɔ la walasa ayiwa ko min ni o kan ka farafinna tile bɛ yanba jamana sɔrɔ n'o y'a sɔrɔla ko degun don a degun bɛ se ka kunbɛn cogo min a degun ninnu u bɛ tali kɛ fɛn minnu kan o dɔ ye politiki nasira degun ye ka taa se seko ni dɔnko nasira degun ma wali kelen hadamadenya yɛrɛ nasira degun fo ka taa se sigida lakanani nasira degun ani kɛnɛya nasiraw u bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kunnafoniw ɲɛɲini ka sɔrɔ k'a lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ u ka min bɛ se k'a to u bɛ se k'a kunbɛn a ye a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ a bɛ san bila ɲɔgɔn na bɔ u kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ farafinna tile bɛ yanba jamana u b'a lajɛ ka don a jamanaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ sa u ka nin fɛɛrɛ kura in ni o ye centre d'alerte précoce ye k'a lajɛ k'a bolofaraw cogo farafinna tile bɛ yanba jamanaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛ se ka to baara a bɛ se ka nɔgɔya don nataw la sa u ni minisiri ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la u y'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw ko in ka di u ye o kumana don nataw la fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan ko minisiri ɲɛma Modibo Keyita y'o layidu ta u ye o dɔ ye k'a lajɛ a y'a bolofara in a bɛ cogo yɔrɔ min na k'a lajɛ minɛn minnu kan ka ɲini ka bila olu kɔnɔ u bɛ jɛ k'olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnfuraw minnu ni olu kan ka tɛgɛnɔ bila an ka jamana fɛ walasa ko in yɛrɛ ka don ba la yanni novembre kalo nata cɛ a y'a o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan a ko minisiri ɲɛma ni ani ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la a ye nisɔndiya sɔrɔ ka sababu kɛ Mali yɛrɛ kɔni bilama a y'a jira k'a fɔ ko in bɛ a yɛrɛ ma o kumana a bɛ nɔgɔya sira o sira fɛ Mali jamana ni jɔ a jɔyɔrɔ la min bɛ se k'a to o baaraw olu bɛ nɔgɔya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani jɛkuluba dɔ bɛ yen min ka baara ɲɛsinnen don dɛmɛ donni ma ka ɲɛsin jamana sariya sunba ma constitution ani jamanaw fanga bondaw ma bi bɛ na ni a ma ɲa k'a fɔ Manasa Daɲogo ale ye an ka jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma ɲɛma ye a bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se k'a to jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ bɛ se k'a ka baaraw kɛ a bilamɛ minɛn minnu kɔnɔ a bɛ se k'o minɛnw ba a kɛlen kɔfɛ ka taamaw kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ma a labanna ka nin jɛkulu in bisimila u ko jɛkulu in ma ko Institut international pour la démocratie et l'assistance électorale IDEA international nin jɛkuluba in min bila nin ye ani cour constitutionnelle an
ka jamana kɔnɔ u bɛna lajɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa cour constitutionnelle baarakɛlaw u ka baara a bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara a ka cogo min ka laban ka baarakɛminɛn ɲini u ye min bɛ se ka u ka baara nɔgɔya. Manasa Daɲogo ni ale ye sariyasunba kɔlɔsiyɔrɔ ma ɲɛmaa ye a ko bi in na sariyaw bɛ to ka yɛlɛma jango hakɛ ni u ka ma ko droit a ko fɛn do fɛn min ni a bɛ yɛlɛma kuma bɛɛ diɲɛ don o don i bɛ ko kura de ye a kɔnɔ o kumana i yɛrɛ fɛnɛ kan k'i yɛlɛma k'i bɛrɛ bɛn ni a ye ko a man kan an k'a fɔ k'an bɛ dan Mali dama mɔ k'a fɔ an bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ a lajɛ ka da o ma k'a ka kan an dafɛ jamanaw fo ka taa se diɲɛ seleke naani ma fɛn minnu bɛ senna ye sariya ko nasara ka hakɛ droit aya olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sidɔn cogo min bɛ se ka to baaraw olu bɛ nɔgɔya cour constitutionnelle bolo a ko jango don nataw la a fɔlen don k'a fɔ jamana sariya sunba yɔrɔ bɛ yɔrɔ la yɛlɛma bɛna don olu yɔrɔw la n'a ma ɲa k'a fɔ tɛgɛnɔ bila kɛra bɛnkan sɛbɛnna min bɔra an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi la a bɛ wajibiya an ma an ka yɛlɛma don an ka jamana sariya sunba sariya dɔw la walasa u ni Algérie bɛnkan sɛbɛn bɛ se ka bɛrɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye o kumana olu minnu ni olu ye sariya sunba constitution a labaarabaw ye u ka wuli sanga ni waati k'a ko ɲɛɲini min bɛ se ka to baaraw bɛ nɔgɔya u bolo ko o y'u ka kɛta dɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkulu min filɛ nin ye ni u k'a ma ko Institut International pour la Démocratie et l'Assistance Électorale IDEA International jɛkulu dɔ diɲɛ kɔnɔ min ka baara bɛnnen don fangabondaw ka kɔrɔ donni ma o tɛmɛnen kɔfɛ bɛnkan fanga yɛrɛ a bɛ se ka kɔrɔ don cogo min a ka baara bɛn bɛ o de ma a sigiyɔrɔ bɛn bɛ nazarala jamana min ma o ye Suède ye o duguba Stockholm a y'a diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ fɛnɛ jabala la New York Amérique jamana kɔnɔ ni o ye Nations Unies ye a y'a a bɛ o tɔ fɛnɛ kɔnɔ a bisimilalen don yen fana o b'a jira k'a fɔ tɔn belebele don min lakodɔnnen don diɲɛ seleke naani binaku kan. An y'a fɔ a ye an ka bakuruba kunnafoniw na minisiri min ɲɛsinnen don dugukolo ko ma an ka jamana kɔnɔ Maître Mohamed Ali Bachili ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan sokɔnɔfinkaw fɛ yen sokɔnɔfin filɛ nin ye Bamakɔ sigida 3nan na a y'a kunnafoniw ye a jira k'a fɔ bi na wulikajɔw de kɛra ka ɲɛsin sokɔnɔfin yɔrɔ dɔw ma maaw fɛ minnu ni olu ye dugukolo a feerebaw ye ka sɔrɔ u ma ɲɛɲini a y'a sokɔnɔfinkaw kɔni ŋun y'a jira k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ ɲinɛngɛn bɛ olu kɔ wali kelen ni olu tɛ ka jate bilen malidenw ye ka sabu kɛ u bɛɛ sigi la yɔrɔ in na san 70 de don a y'a Bamakɔ kɔnɔ a y'a sigida 3nan na k'a fɔ ko maa dɔw de sɔrɔla minnu dara mɛtiri da olu ka yɔrɔw la k'u peere ko o bɛ n'a fɔ olu bɔtɔ don malidenya la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Bamakɔ sigida 3nan mairie a y'a olu minnu ye yɔrɔ ninnu ka mɛtiri da u la Maître Mohamed Ali Bachili y'a jira k'a fɔ yɔrɔ ninnu de lakodɔn k'a fɔ ko yɔrɔ feerelenw don u feerelen don u n'a bɔ a mɔ Maître Mohamed Ali Bachili a y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ faamuyabaliya ma sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ nin yɔrɔ in min filɛ nin ye a y'a k'a daminɛ sokɔnɔfin na a y'a ka taa fɔ Kati yanfan fɛ mɛtiri de dara a yɔrɔ caman na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ dutere 660 wali kelen 665 ɲɔgɔn na a y'a ko o bɛɛ lajɛlen de kɔni ditira k'o tila k'o feere ka sɔrɔ kunnafoni ma ɲini jamana ɲɛmaaw bolo wali kelen a ma bɔ jamana ɲɛmaaw bolo ka latɛmɛ mairie ka bolo kan ko sariya dun b'a jira de k'a fɔ ni ma ɲa ko i bɛ dugukolo labaara bɛɛ o k'a sɔrɔ la i y'a diɲɛ de ɲini jamana ɲɛmaayaso fɛ Maître Mohamed Ali Bachili ko jamana ɲɛmaayaso fɛnɛ tɛna n'i sigi k'i bolo da i sen kan ka nin ko kɛtɔ lajɛ k'a kɛ tuma bɛɛ sanga ni waati jamana ɲɛmaayaso de bɛ wuli ka taa jɔ ko dɔ kɛlen la k'a ban a yɛrɛ kunkanko ka sɔrɔ a ma sara a la a ma ɲini a fɛ a y'a ko ka laban k'o ye k'o to ten k'o tɛna kɛ bilen o kumana nin yɔrɔ minnu wɛrɛlen filɛ nin ye sokɔnɔfin k'a bɛɛ lajɛlen b'i bɔ a mɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ a ma kɛ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ de don wa jamana tun kɛn kun bɛ ka baara dɔw de boloda minnu kun kan ka kɛ a yɔrɔ la a y'a n'a ma ɲa k'a fɔ a yɔrɔ kɔni jɔlen don maa dɔw kɔni fɛ jamana ɲɛmaayaso mago bɛna jɔ a ka yɔrɔ la k'a ka baaraw kɛ o kumana olu ti yɔrɔ ninnu lakodɔn yɔrɔ feerelenw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo nata san 2017 an ka jamana bɛna ɲɔgɔnkunbɛ belebele dɔ kɛnɛ bisimila u k'a ma ko farafinna ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnkunbɛ sommet Afrique France o de kosɔn faransi jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso la maa kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ François Hollande kɛrɛfɛ ni o ɲɛsin bɛ farafinna ma ale nana an ka jamana kɔnɔ jango jateminɛw bɛ se ka kɛ a fɛ min ni o bɛna kɛ lajɛ la lajɛ min ni o bɛna kɛ farafinna ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛna bisimila an ka jamana fɛ labɛn bɛ danga bɛn na yala labɛn tɔ bɛɛ bilen wa wali kelen a y'a tɔ ka jɛde don ka na o bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini a ye munumunu zalo kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sommet Afrique France yɛrɛ bɛ labɛn yɔrɔ min na ani an ka minisiri ɲɛma ka taa se maamɔ an ka jamana kɔnɔ maa min suganden bɛ k'o bila ko labɛn la ni o ye Abdala Kulubali ye u jɛra ka munumunu zalo kɛ a y'a ka nisɔndiyaw
u jira k'a fɔ baaraw taabolow ka ɲi yanni janvier kalo kɔni jɛ kɔni labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sabati Mali ka se ka diɲɛma bisimila nka walawalaliw bɛ kɛ an ye maa min fɛ Kafunɛ Bacili don a ka somasama filɛ. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ François Hollande ale ka kankɔrɔsigi farafina lahalaya kunkanko kow kan. Ale kun b'u ka jamana ɲɛma ka cidenkulu ɲɛma kana Mali jamana kɔnɔ labɛnw sabatili kadara kɔnɔ ka kɔn farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele ɲɛ min bɛna kɛ janvier kalo nata san 2017 Bamako. ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ belebele min bi Bamakɔ n'a bi wele ko CICB o de sugantira ka kɛ Sommet Afrique Faransi farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele bisimila yɔrɔ ye janvier kalo nata. Lajɛrɛ min n'a bɛna farafina bɛɛ ani Faransi fara ɲɔgɔn kan fo ka taa bila diɲɛ selege naani dugu caman na. O de kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nabagaw bɛna caya a ka kan labɛn caman ka sabati ka kɔn a ɲɛ. O de hukumu kɔnɔ Faransi jamana ɲɛmaa y'a ka cidenw ci kana Mali jamana kɔnɔ. Ciden ninnu na a ka kankɔrɔsigi farafina lahalayaw kun kan. U kɛlen do ka maa min sugandi Faransi jamana kɔnɔ ka kɛ farafina ani Faransi ka lajɛrɛ labɛnbaga ye n'u ko a ma Comité national d'organisation du sommet Afrique Faransi. O ɲɛmaaba ani Faransikaw yɛrɛ ka lasigiden ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen bi nabaga ninnu na walasa u kana u ɲɛda baaraw kan baara minnu ni olu bi senna farafina ani Faransi ka lajɛrɛ kadara kɔnɔ. CICB min ni o sugandira ka kɛ Sommet Afrique Faransi ɲɔgɔn dalajɛyɔrɔ ye o lagilani baaraw bi senna ani fana k'u ɲɛda yɔrɔ camanw kan dunanbaw bena bisimila fan minnu fɛ fo ka taa bila labɛn wɛrɛw la minnu bɛ ka sabati ka kɔn lajɛrɛ belebele ɲɛ o nakun de ye ka na u ɲɛda o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni k'u hakilina tigɛ a kan. Faransi jamana ɲɛmɔgɔ François Hollande a ka kankɔrɔsigi farafina kunkankokow ɲɛnabɔli la Conseiller Afrique a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko walasa labɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati ko de y'a to Sommet Afrique kɛnɛ labɛnbaga ɲɛma o farala cidenw kan kana Mali jamana kɔnɔ wa a y'a jira k'a fɔ ko labɛn bolodalen n'o o kun bɛ u bolo ka kɔn lajɛrɛ belebele ɲɛ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bi ka kɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogoya min na wa k'u yɛrɛ ɲɛ dalen kɔfɛ baara ninnu kan. U hakilina tigɛlen do a kan ka fɔ Mali jamana a bi se ka farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele in bisimila ka bɛn ni don ye bɛn kɛra don min ka janvier kalo nata wa ni lajɛrɛ yɛrɛ bɛna bisimila lajɛrɛ soba min kɔnɔ ni o ye CICB ye dunanba ninnu ye munumunu salo kɛ o fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa ni k'u hakilina tigɛ baara ninnu kan baara minnu ni olu bi senna ni lajɛrɛ belebele in sen fɛ kumaɲɔgɔnyaw bɛna boli fɛn minnu kan o nafa bɛna bonya kosɛbɛ a jatigi dugu ma ni o ye Mali jamana ye ani Mali jamana kɔnɔdenw haka ja fo ka taa bila farafina dugu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na. Jɛkulu min sigira farafina ani Faransi ka lajɛrɛ labɛnni kama o jɛkulu ɲɛma n'o ye Abdala Kulubali ye ale kun bɛ dunanba ninnu nɔfɛ u ka nin munumunu salo in kɔnɔna na a ko a bɛ hakilisigi di diɲɛ selege naani nabaga bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ni lajɛrɛ in a bɛna sigi fo ka wuli hɛrɛ ani baden kɔnɔna na bawo a ka jɛkulu bɛ ka labɛn minnu sigi sen kan a ko a dalen b'o la wa a tigɛlen b'a kan k'a fɔ a bɛna bɛn sababa ma. A ko ni lajɛrɛ sugu n'a ɲɔgɔnnaw k'o bi kɛ sababu ɲuman de ye ka Mali dɛmɛba jɛkuluw ci hali bi Mali dɛmɛ ɲɔgɔnyali la walasa k'a ka ɲɛta bada latigɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Nigeriya kaw fɛ jɔfuranjɛ tɛmɛnen Nigeriya ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Chibok npogotigi ni 276 minnu minɛna san 2014 avril kalo la Boko Haram bamajɛkulu fɛ ka taa ni u ye k'u sera ka 21 sɔrɔ k'olu kɔni kɛ k'u ka denbayaw lasɔrɔ nka dɔw kun y'a jira k'a fɔ u ni Boko Haram bɛnna kɛ fɛn dɔ de la dɔw ko fale de kɛra Boko Haram kɛlɛcɛ 4 minnu minɛnen kun don o ni npogotigininw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ Nigeria ma ɲɛmɔgɔ kɛ kɛ ka wari de di Boko Haram ma Nigeria ma ɲɛmɔgɔ kɛlen kɔfɛ ka jira k'a fɔ don nataw la u b'a fɛ ka npogotigi ni 80 ɲɔgɔn na minnu ni olu bɛ bolola k'olu fɛnɛ bɔcogo ɲini kunnafoni wɛrɛ n'an bɛ bi ka jira k'a fɔ o npogotigini minnu bɛ Boko Haram bolo ko caman bɛ u la minnu d'a fɛ yɛrɛ ka u ka denbaya lasɔrɔ bilen aya u kɔni b'a fɛ u ka to Boko Haram manjiw de bolo Sambisa kungo bolo in kɔnɔ ye aya kurafɔ in kɔni nfɔlen a ye maa caman kɔnɔ gwa nka maa min bɛ yen ni jɛkulu ɲɛma don jɛkulu min ni o ka baara ɲɛsinnen don jateminɛni ma o ye maa ye u ko min ma ko Chibok Development Association ale ye a jira k'a fɔ fɔcogo bɛ sɔrɔ ko in na ka sababu kɛ npogotigi ninnu dalen Boko Haram mɔɔw bolo a y'a ko u caman bɛ yen bamanjiya hakilina donna u la Boko Haram fɛ ni ka u kɛ u damamaa ye u ni maa tɛ se ka ɲɛsigila bilen Nigeria jamana kɔnɔ ni Boko Haram lakaw yɛrɛ tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u ye npogotigi ninnu caman jagoya furu ni ka denw sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye npogotigini ninnu k'a fɔ ko u ti na ka bɔ Boko Haram mɔɔw fɛ yen ko ni ye ko in lajɛ ko a bɛ maa ko ni nkɔnɔ gwa
nga ale yɛrɛ kɔni bolo balana ko tɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ npogotigini 21 minnu ni olu kɔni labilala maa ɲɛma ye a ko fɛn min ka di ale ye a bɛ a ɲini Nigeria maa ɲɛmaw fɛ npogotigini ninnu ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔ k'u bila ka taa jamana kɔ kan u ka taa u ka kala tɔ kɛ ko barisabu ka d'a kan u kana na kɛ bolongɔni de taamasiyɛn ye aya Nigeria kaw ni ɲɔgɔn cɛ wali kelen k'u kɛ ɲugundɔn fɛn ye u yɛrɛ ka labana k'u yɛrɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛ maa ye ka taa hakilina jugu wɛrɛw ta ko kumana ko npogotigini ninnu ka labɔ k'u bila ka taa jamana kɔ kan u ka taa kala kɛ ko ye ale kɔni ka laɲini ye an bɛ aladɔniya k'a fɔ min ye kunnafoniw ye o ye a jira k'a fɔ min ye npogotigini 270 ni kɔ in ye u minɛnen 12 kɔni bɛ yen olu ye sendɛgɛ ni kolaba kɔni kɛ k'u yɛrɛ kisi Boko Haramu na 12 fɛnɛ bɛ yen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ olu fɛnɛ fatura Boko Haramu bolo nka min ye kunnafoni laban min kɔni bɛ yen o de ye k'a fɔ Amerikikaw ka kunnafoni jariso min ni a bɛ wele ko ABC olu ye a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ min bɔlen filɛ nin ye hali ni Nigeria maa ɲɛmaw ma sɛmɛndiya k'a fɔ npogotigini ninnu da fɛ k'a bɔ Boko Haramu bolo bilen a y'a k'u ma kɔrɔfɔ in fɛnɛ ngalontigiya ko b'a jira k'a fɔ fɛn min bɔlen don ko ani tiɲɛ ka surun an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ bi in kɔni na maa caman kɔni kɛmɛ k'i ta fɔ a ko la Nigeria jamana kɔnɔ. Marokukaw ka masakɛ Mohamed Sisa ni jamana ɲɛmaa don ale kɛmɛ ka taama dɔ daminɛ min bɛna se farafina kɔrɔyanba jamana 3 kɔnɔ a daminɛna Rwanda jamana na tarata tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Mohamed Sise bisimilala Kigali Rwanda faaba la Rwanda maa ɲɛmaa Paul Kagame fɛ a ya kunnafoniw y'a jira k'a fɔ n'i ye Mohamed Sise ka farafina kɔrɔyanba jamanaw taama jateminɛ a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye de k'a fɔ Maroc yɛrɛ bilama b'a fɛ ka segin ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ka sabu kɛ a bɔ ni bi cɛ san 30 ani kɔ don min na ni a bɔra farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ o don a tun bɛ wele ko Organisation de l'Unité Africaine OUA a bɔkun ma kɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔnin min ni o bɛ a ka jamana kɔnɔ Espagne ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ u ko a yɔrɔ ma ko République Arabe Saharawi Démocratique olu mɔgɔw de kalenka de don k'olu tɛ Maroc jamana denw ye ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye wa min ye diɲɛselekɛna ni jɛkuluba caman ye u kɛmɛ k'u lakodɔn farafina tɔnba Union Africaine don min na a bɛ wele ko OUA olu fɛnɛ sina ka yɔrɔ in lakodɔn o de ma bɛn Maroc jamana ma o don maa min kun bɛ wolo kan o ye Mohamed Sise fa Alassane II ni u kama ko Hassan II bibi in kɔni na n'a ma ɲa k'a fɔ Maroc jamana yɛrɛ a b'a fɛ ni ka farafina labɔ ka sabu kɛ sɔrɔ sira nasiraw kan a b'a fɛ ni ka nafolo labara farafina jamana caman kɔnɔ o kumana a ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ baara bɛ nɔgɔya a bolo o de sababu la Rwanda jamana ma ɲɛma fana Paul Kagame ma don maa min den jɔn ye farafina jamana kɔnɔ o de kosɔn a ye taama in daminɛ farafina jamana fɛ jamana minnu ni olu bɛ kɔrɔyanba fɛ n'a bɔra Rwanda a bɛ taa Tanzanie ka bɔ Tanzanie ka taa Ethiopie kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ Mohamed Sise ka nin daama in farafina kɔrɔyanba jamanaw kɔnɔ Paul Kagame kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ Front Polisario min ni olu bɛ ka kɛlɛ kɛ u ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ olu ka lasigiden min bɛ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ Paul Kagame kɛmɛ k'olu lakodɔn nka Paul Kagame Rwanda jamana dɔ bi jamana min ni a fɛnɛ bɛ jateminɛ kɛ a ka nafaw de la ka sabu kɛ bibi in na ani Faransi jamana ti ɲɔgɔn kan fɔ n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ a ka bɔ bɛ ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ jɛ la a ka Front Polisario kɔbila ni ka fara Maroc jamana ka k'o tɛna sɔrɔ ci la nka jamana filaw kɔni bɛ kan kelen fɔ bi barisabu ka da ka juin kalo tɛmɛnen a ya Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma a taara Maroc masakɛ Mohamed Sise ka wele dɔ jaabi o senfɛ u ye kuma ɲɔgɔnya caman kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ka sabu kɛ u ko fɛn min ma ko coopération sud-sud o tɛ dɔwɛrɛ ye farafina jamanaw yɛrɛ dama ka cakɛ ɲanya don u ni ɲɔgɔn cɛ aya u bɛɛ lajɛlen bɛ o hakilina in lapasa aya o tɛmɛnen kɔfɛ jɔnya juru yɛrɛ bɛ se ka tigɛ ka bɔ farafina jamanaw na cogo min aya ka danfara don farafina ni nazarala ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ sabatilen don o hakilina in fɛnɛ ka o de kosɔn kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa filaw bɛ se ka jɛ ni ka siraw kɛ kelen ye Burundikaw ka maa ɲɛma Pierre Nkurunziza bataki min dara di a ma wasadenw fɛ wasabilo filaw Sénat ani Assemblée nationale bataki tɛ dɔwɛrɛ ye an b'an yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon kɔnɔ Cour pénale internationale CPI a ye bataki ŋani dɔw ko ka promulguer o kɔrɔ ye ko a bɛ don bala o kɛra ntɛnɛn dɛmɛnen Burundi faaba la Bujumbura Pierre Nkurunziza fɛ o b'a jira k'a fɔ Burundi de bɛna kɛ jamana gale ye diɲɛ kɔnɔ min y'i yɛrɛ ta ka bɔ diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon tɔnden ɲala ni o ye Cour pénale internationale CPI kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ko ninnu kɔni deliyara ɲɔgɔn kɔ barisabu ka da ka jɔ furancɛ kelen kɔnɔ a bɔlen minisiriw ka ladala lajɛ la ka taa se wasabulon kɔnɔ Assemblée nationale ye olu ye a wete maa fanba jɛnna ni a ye ka laban ka
bila ka taa Sena kɔnɔ olu fɛnɛ y'a kɛ o kɛcogo la ka lasegin ka taa di jamana ɲɛmaa ma o yɔrɔ bɛɛ a y'a ŋani ka jira k'a fɔ ntɛnɛ a bɛ don ba la ka bɛn ni o ye dɔw ye a jira k'a fɔ min ye Pierre Nkurunziza n'a ka fanga ye hali n'u y'a jira k'a fɔ u bɔra Cour pénale internationale CPI tɔndenya la o tɛ se ka kɛ u bɔlen ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolo bari sabu ka d'a kan u bɛ bataki dɔ de sɛbɛnza ni ka o ci ka taa di diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ɲɛmaa ma o cilen kɔfɛ san kelen de a bɛ sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ u bɔra tɔndenya in na dɔw fana y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko in kɛra a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ bibi in na a y'a min ye sɛgɛsɛgɛliw ye a bɛ ka tɛnku Pierre Nkurunziza ka fanga na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2015 avril kalo ka na se sisan ma falibaw minnu kɛra ni Pierre Nkurunziza ka mandat sabanan ɲinini ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a faliba fanba bɛɛ lajɛlen Pierre Nkurunziza n'a nɔfɛmaw de ye dankɔrɔba 12 bɛ yen a masɔrɔnamaw la sɛgɛsɛgɛli t'an bɛ tɛnku olu la k'o de kɛ n'a kɛ ɲankuma ni Pierre Nkurunziza ko ni yɛrɛ ta ka bɔ farafina tɔnba Union africaine nga fɔ fara diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la a y'a ma min ni o bɛ CPI la ni o ɲɛsinnen don sariya kow ma u k'a ma ko Sidiki Kaba Senegali jamana den don ale y'a jira k'a fɔ kunnafoni min kɔni mɛnɛ filɛ nin ye ko kunnafoni ɲuman tɛ ko Burundi ka segin kɔ dɔ don ko kumana k'ale b'a ɲini Burundi jamana fɛ a ka sigi ka fɔ don ani CPI ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛyaw bɛ yɔrɔ minnu na u k'olu gwɛlɛya wuli tɔndenya ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Julian Assange ale ye kunnafoni dila ye kunnafoni nzo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ a bolo min bɛ kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ u k'a ma ko interneti Wikileaks dankɔrɔba de ko don Julian Assange ni maa min t'a dɔn Australie jamana den don a y'a don dɛmɛnenw na Amérique jamana a bɛ to ka wulikajɔw minnu kɛ ka t'i nu don walikungow la wali jamanaw kɔnɔ ka sɔrɔ jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw ma bɔ a kalama a yɛrɛ ko jamana minnu ma k'a teri jamanaw u bɛ fɛn minnu fɔ ni mankutujuguw don u teri jamanaw ka ale de tora ka olu dɔw sɔrɔ ka u bila nbɛda ka u ka se ka dɔ diɲɛma fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Iraki kɛlɛ kɛra kɛcogo minnu na sɔrasiw minnu kun bɛ Amérique sɔrasiw la ni kɛlɛ kɛli kun man di u ye ani hakili yanfan fɛ u ye degun minnu sɔrɔ a ye kuma ɲɔgɔnya don ani o sɔrasiw ni ɲɔgɔn cɛ k'o gundow bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan bɛɛ ye o de ma bɛn Amérique jamana ma fɛn min kɔra o kɔfɛ o ye Suède jamana olu ye wuli ka jɔ kɛ ka jira k'a fɔ u ka npogotigini dɔ bɛ yen ko Julian Assange bin na kɛ olu ka ko kumana ko u bɛ mandat wuli a nɔfɛ o kɛra ka to Angleterre fa b'a la Londres a yɛrɛ sinna ka boli ka yɔrɔ min sɔrɔ a yɛrɛ kɔrɔ o kɛra Équateur lasigidenso ye Équateur ye jamana ye min bɛ Amérique continent kɔnɔ a wuruduguyanba fɛ a y'a taara bisimila minɛ ye a ka gɛlɛ a ka se ka minɛ o yɔrɔ la bari sabu ka d'a kan a b'i n'a fɔ a bɛ Équateur jamana yɛrɛ de kɔnɔ k'a to lasigidenso ye la Angleterre jamana kɔnɔ a kɔni bɛ yen a bɛ san damadɔ bɔ bi wa a bɛ to yen fana hali bi k'a ka kunnafoniw di ka sabu kɛ Amérique jamana ye fɛn min fɔ Faransi ma ɲɛma François Hollande ma ani Amérique jamana ye fɛn min fɔ Alimaɲikaw ka jamana ɲɛmaamuso Angela Merkel ma ka taa se Angleterre ma ɲɛmaaw ma u bɛ ka olu minnu kɛ u teri jamanaw ye a ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a da nbɛda kan dɔw y'a jira k'a fɔ Suède jamana denw kɛn ka fɛn min fɔ a ma ka jalaki ko mandat b'a nɔfɛ binganiko la ka ɲɛsin npogotigininw ma k'a na kɛ ɲankuma k'u ni Amérique jɛma k'a de ye walasa n'a dira Suède jamana mɔ bɛɛ u b'a bila ka taa di Barack Obama n'a ka fanga mɔ Amérique dugukolo kan a kɔni bɛ Équateur lasigidenso min na ko kura min ni o yera ko la o de ye k'a fɔ Joao Furanjɛ jan dɛmɛnen a ye i da don Amérique kaw ka jamanakuntigi kalata nata la min ye kunnafoniw minnu bɛ yen ni démocrate fanga ɲini jɛkulu Barack Obama ka fanga ɲini jɛkulu maa min ni o kɛn bɛ k'i kanbɔ Hillary Clinton o bɛ ka kunnafoni valenvalenw minnu kɛ ani yuruguyurugukow minnu bɛ to ka kɛ ni maa caman di bɔ o kalama kunnafoni sɔrɔ sira kura sira kan u ko min ma ko courriel a ye o caman de fɛnɛ sɔrɔ ni ka o da nbɛda kan ni ka jira k'a fɔ kalata ye min ni a bɛna kɛ don nataw la novembre kalo tile 8 Donald Trump ani Hillary Clinton ni ɲɔgɔn cɛ ko namara bɛ sɔn ka kɛrɔ ka sabu kɛ labɛn sabatilen don ka ban min bɛ se ka to Donald Trump bɛ bi o kɔrɔfɔ ye min ni o ndara nbɛda ka a fɛ Équateur jamana maa ɲɛmaw ye a lajɛ ka internet tigɛ a la u ka lasigidenso la o de y'a to a yɛrɛ ye kulo bɔ nka a kɛlen ka kulo bɔ Équateur maa ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don olu tɛ siran Amérique jamana ɲɛ k'a fɔ u bɛ fɛn dɔw tigɛ a la nka olu fɛnɛ tɛ jamana fɛnɛ ye min bɛ t'i da don waliko fɛnɛ na ka o ta k'o kɛ u kunkanko ye jamanadenw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na kalata la ko a man kan olu ka maa min na bɛ yɛrɛ kalifa olu ma o ka taa i da don o la k'o bɛ kɛ i n'a fɔ olu fɛnɛ ye i da don o la de o de y'a to u ye internet kɔni digɛ a la a kɔni bilama hali bi a bɛ Équateur jamana kɔni kɔnɔ nka a ye kunnafoni minnu kɔni di Hillary Clinton kun kan n'a y'olu sɔrɔ kunnafoni sɔrɔ sara kura kɔni sanfɛ
a kunnafoniw damandi démocrates la barisa bu ka daka fɛn caman bɛ ka labɛn dibi dibi la Donald Trump tɛ min kalama kunnafoniw minnu bɛ a jira k'a fɔ don nataw la kalata in a tɛna kɛ jɛlenya la Hillary Clinton de bɛ sɔn ka jagoya sigi Amérique jamana kunna. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen nɔ ni a ɲɛmadan kun bɛ ka ɲɛsin a ka jabaraninw ma laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.